I bɛ kilisi min baara, miyankɛ mɔgɔw bɛ kilisi nafolo sɔrɔ siraw, aa, ka fantanya kɛlɛ k'a ba k'a ba bun hadamaden na, kilisi jumɛnw ka teli o fɛ kosɛbɛ? Baro, n bɛ fo, n kɔntalen, n bɛ fo. Baro Kolontigi Kulubali, alhamdulilayi rabbil alamina, anw bɛ Ala tanu ka Ala barika da. Baro, palais do, miyankakɛ tɛ a ka position dɔn, sinon miyankakɛ tun kan ka ye nin kɛnɛ kɔnɔ. Awɔ, awɔ, Baro, n tun kan ka ye nin kɛnɛ kɔnɔ ka tila k'a dan k'a yira maliyɛn cɛman n'a musoman na, farajɛla, farafinna, maa o maa bɛ yen ko i bɛ se ka i sen bɛ se ka se ko woro bilenman den kelen bɛ k'i i n'a a tun ka taa. Bilahi, n bɛ n tun bɛ dɔɔni yira maliyɛn cɛman n'a musoman na depuis Ala ka diɲɛ da, u t'a dɔn fɛn min bɛ se ka kɛ dɔɔni kɔnɔ. Ne y'o de fɔ n ko dɔɔni wari dun yɔrɔ de compliqué don. Baro, n'i ye ne ɲininka dɔɔni na, ne bɛ n ka dɔɔni da f'i ye yɛlɛmɛbaliw dama dama. Baro Kolontigi Kulubali, yanni an ka na kilisiw la k'a fɔ ko mun bɛ se ka wari lase maa ma, baro, an ka tigɛ kelen kelen, tigɛ kelen kelen bɛɛ tigɛlen bɛ tigɛ mun na, tigɛ fara kelen kelen, Baro Kolontigi Kulubali, e k'a susu k'a kɛ mugu ye, i ka to k'a kɛ i koliji la. Baro, n k'o fana ye bugɔbali dɔ de ye, bugɔbali, bilahi. Baro, o ye bugɔbali sugu jumɛn de ye? Cɛ o cɛ, ni e de b'ale kɛ i koliji la, wali muso o muso, ni e de b'ale kɛ i koliji la, ni maa sini ma bugɔli kama, yanni a k'a tɛgɛ wuli k'a bɛ tɛgɛ yɛrɛ da i kan, Ala bɛna dusu a dusukun yɛrɛ faga. Bilahi, dusu, hali ni maa dimini kɔrɔ, n'i ye karisa ye bi, n bɛna nin k'a la. Ee Baro, ni e de bɛ i ko nin na, nin dɔɔni dɔɔni k'i koliji la, maa o maa n'a tigilama y'i ye, hali n'a dimi min kɔrɔ, a dusu de bɛ minɛ ka sin k'a da ten pɛkɛ. Nin ye wulibali de ye, walahi. Baro, ni an tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la, ɲɛnamaya ko sigi bɛ gɛrɛgɛrɛ kan, mais pour que gɛrɛgɛrɛ ko kana e sɔrɔ yanni i saya cɛ, Baro Kolontigi Kulubali, ne ko n ko n'i ye jugunin sɔrɔ k'a sisi, k'a sisi, a mugu, i y'a sisilen to k'a kɛ i koliji la, wari, yanni a tigilama saya kɔni cɛ, walahi, i tɛ don i lebu ko la, walahi, Ala tɛ sɔn. Baro, o ye wulibali de ye. Baro Kolontigi Kulubali, diɲɛ kɔnɔ maa o maa de bɛ yen, nasira damadɔ bɛ yen, n m'a fɔ maa minnu bagara maaw ma ko u ni faamako kɛra ɲɔgɔn na, mais minnu ma baga maaw ma, n'u ye nin lamɛn k'a baara, tarafatan de bɛna ta k'a d'u ma. Dɔnni yɛrɛ de kuma man ca, dɔnni ɲuman kuma man ca, wulibali de bɛna di maliyɛn cɛman n'a musoman ma bi. Baro Kolontigi Kulubali, a tigilama a ka koro kunkolo ɲini, n'i ye koro kunkolo ɲini damadɔ k'a sisi k'a fara ɲɔgɔn kan, n'i y'a kɛ dumuni na k'a di maa o maa ma, n'a bɛ a malo yɔrɔ la, bilahi, a bɛ bɔ, wulibali de don, a tɛ kɔrɔbɔ. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, ne ye fɛn dɔ fɔ aw ye n ko manja bolo kan, n'i mago bɛ diɲɛ manja la, n ko n'i y'i jɔ i ka so da la sɔgɔmada fɛ, n k'i k'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, Ala na don, jama girinna, kira na don, maafin y'a kanu, maajɛw y'a kanu, kɛmɛ kana karisa kanu, kɛmɛ kana bonya, kɛmɛ kana karisa sɔn, ne ko Ala, ne ko a kira. N'i ye nin fɔ k'i ɲɛ salo ka bɔ, maaw b'i kanu, maaw b'i bonya, i b'i sɔn, maaw b'i sɔn. Nin ye wulibali de ye, a t'i yɛlɛma dɛ. Baro Kolontigi Kulubali, Baro Kolontigi Kulubali, n'i mago bɛ sijan ani kɛnɛya la, k'a fɔ ko karisa yɛrɛ man kɛnɛ bi, e ka fama o ma. Baro, ne y'o fɔ, n bɛ tila ka segin a kan n ko sɔgɔmada fɛ n'i wulila, i k'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, duramasakɔrɔ ye san 100 kɛ wula kɔnɔ, fɛn ma sɔrɔ ne karisa ka san 100 balo n ka denbaya la, fɛn kana ne karisa sɔrɔ, ne ko Ala, ne ko a kira. Baro Kolontigi Kulubali, n'i mago bɛ sijan ani kɛnɛya la, walahi, n'i ye dumuni ka nin wulibali di. Baro Kolontigi Kulubali, ɲɛnakɛ ko aw ma, n'i bɛ fɛ ka voyager, i tun b'a dɔn k'a fɔ vraiment ni ne karisa papier, ne karisa ma dafa papier ko la, walima gɛrɛgɛrɛ kana na i sɔrɔ, faamaw kana na i minɛ sira la. Baro, n'i ye ne ɲɛnakɛ lamɛn, n b'a ta k'a d'i ma, wulibali don, a tɛ yɛlɛma, yɛlɛma cogo ti a la. I bɛna mun kɛ, Baro Kolontigi Kulubali? I bɛ i tɛgɛ den ŋɔni de don i nunfile fila kɔnɔ, i bɛ to k'a don ka bɔ, i b'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Suruku bɛ donkon kɔnɔ, jara bɛ tuba kɔnɔ, dugumasakɔrɔ bɛ jirijalan sanfɛ. N'u ko mun ka sa, o ka sa, n'u ko mun ka balo, o ka balo, kana karisa fara balondaw kan, ne ko Ala, ne ko a kira de. Fɔ siɲɛ saba, i k'i ɲɛ salo. N'i ye kilisiw la dibila de, i bɛ tɛmɛ, walahi, karisa pere o tɛ fɔ e ma. Baro, nin ti yɛlɛma. Baru Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, i bɛ fɛ ka taa dugu de la ka dankari somaw la, ka dankari moriw la. Yanni i ka don dugu in da fɛ, i b'i jɔ yɔrɔnin kelen sewu, dugu in kun yelen e fɛ. I bɛna mun de fɔ? Baru Kolontigi Kulubali, a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Nin ye mun kun ye? Nin ye nin dugu kun de ye. Mun de bɛ dugu in kɔnɔ? Jinɛ masa de bɛ dugu in kɔnɔ. Mun de bɛ jinɛ masa in kunna? Sanu banfula de b'a kunna. Yanni ne karisa ka se jinɛ masa in ma, sanu banfula ka bɔn k'a bɔ a kunna k'a turu ne karisa kunna. Ne ko ala, ne ko a kira, a fɔ siɲɛ saba, i k'i ɲɛ salo. N'i donna o dugu kelen kɔnɔ, bilahi, somaw ni moriw, u bɛɛ b'i niyɔrɔ ji bila, a t'i yɛlɛma, walahi. Baru, ni dun mago bɛ manja la, manja yɛrɛ lakika, i bɛ ka taa quartier min na wali i bɛ ka taa dugu min na, yanni i ka don dugu in da fɛ, i jɔ, i b'a fɔ tu bisimila, tu bisimila. Nin ye mun kun ye? Nin ye nin dugu de kun ye. Mun de bɛ dugu in kɔnɔ? Banansun de bɛ dugu in kɔnɔ. Mun bɛ banansun in sanfɛ? Filenkɔrɔ de b'a sanfɛ. Mun bɛ filenkɔrɔ in kɔnɔ? Denyɛrɛnin de bɛ filenkɔrɔ in kɔnɔ. Mun bɛ denyɛrɛnin bolo la? Warijɛ de b'a bolo la. Mun b'a sen na? Sanu de b'a sen na. Ni warijɛ ma magoya dugu in na, ne karisa kana magoya dugu in na. Ni sanu ma magoya dugu in na, ne karisa kana magoya dugu in na. Ni denyɛrɛnin ma magoya dugu in na, ne karisa kana magoya dugu in na. Ne ko ala, ne ko a kira, nin fɔ siɲɛ saba. Baro Kolontigi Kulubali, i k'i ɲɛ salo, walahi, i n'i yɛrɛ ɲini manja bolo o dugu kelen na. Baro Kolontigi Kulubali, n'i dun bɛ fɛ ka dankari somaw ni moriw ni maa juguw la tile kɔnɔ, sɔgɔmada fɛ, n'i y'i jɔ i ka so da la, kana girin ka bɔ dɛ. A fɔ tu bisimila, tu bisimila, kɔrɔ fɛ masa, tilebe fɛ masa, bani fɛ masa, baba fɛ masa. Ne karisa, ne de ye masaw la duurunan ye. Maa mun mana fɔ a bɛ ne karisa ka masa cɛ, o ka kɛ kunci su ani dafara su. Baro, nin fɔ siɲɛ saba, i k'i ɲɛ salo, e ka bɔ bani. Dɔw k'a fɔ ko karisa, ko ne t'i to yen, walahi, a bɛ taa ta lakale yɔrɔ wɛrɛ. Baro Kolontigi Kulubali, ka wari sɔrɔ, ka wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma t'i sigi moriw kɔrɔ, ka wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma t'i sigi somaw kɔrɔ. Baro Kolontigi Kulubali, ni wari kun fɔlɔ donn'i bolo, wari in dɔgɔyara cogo o cogo, a fɔ tu bisimila, tu bisimila. Maaw ta bi ban, ala ta tɛ ban. Maaw ta bi ban, ala ta tɛ ban. Maaw ta bi ban, ala ta tɛ ban. Ne karisa kunna ta kana ban. Ne ko seko dingɛ fɛn ka du fɛn kana bɔ a bila i kun. Baro, wari wɛrɛ bɛ na o sɔrɔ yen k'a sɔrɔ o ma du, a ti yɛlɛma. Baro, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, i kana t'i sigi somaw kɔrɔ nafoloko la, kana t'i sigi moriw kɔrɔ nafoloko la. Baro Kolontigi, ni wari kun fɔlɔ donn'i bolo sɔgɔmada fɛ, i tulo ɲigilan jɔ. Maliyɛn cɛman n'a musoman, miyankakɛ bɛ fɛ ka fɔnɔ aw ye dɔnni kan bi. Dɔnni kɔni ye fɛn dɔ de ye, kɔnɔdimi tɛ, ɲɛdimi de don, bilahi, kɛnɛkanko de ye dɔnni ye. Baro, ni wari kun fɔlɔ donn'i bolo, a fɔ tu bisimila, tu bisimila. Kɔji kun bɔra, baji b'o kɔfɛ, jiba wɛrɛ b'o kɔfɛ. Ne ko ala, ne ko a kira. Baro, nin fɔ wari in na, i k'a bila i ko o wari kelen kɔni, dɔ de bɛna fara a kan, o tɛ dun fiyewu. Baro Kolontigi Kulubali, nin ye yɛlɛmɛbali de ye. Baro, n'u bagar'i ma k'i wele fanga na, i dun b'a dɔn kunfɔyɔrɔ t'i bolo, a ɲɛfɔyɔrɔ t'i bolo. Yanni ka se, yanni ka don fangaso in da fɛ, i jɔ, i k'a fɔ tu bisimila, tu bisimila. Ni fanga mun ye? Nin ye bilisi fanga de ye. Fanga donna ɲuman, ne karisa ka don a fɛ. Fanga bɔda ɲuman, ne karisa ka bɔ a fɛ. Ne ko ala, ne ko a kira. Baro, i tɛ nin fɔ siɲɛ saba, i k'i ɲɛ salo wa? N'i ye nin fɔ siɲɛ saba k'i ɲɛ salo, i yɛrɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, bilahi, n'i taara i sigi, ala b'i dɛmɛ, i bɛ wuli ka bɔ o yɔrɔ kelen kɔni na. Walahi, a b'i kɛ i ni fɛn o fɛn fɔ o don, u bɛ sɔn i ta ma. N'i yɛlɛmɛbali de ye. Baro Kolontigi, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, minnu y'i bon, somaw y'i bon, i ye kɔrɔn boli ka tilebin boli ka bani boli ka baba boli, e nan'i sigi ko e sigi ko ne karisa ka nin bana yɛrɛ bɛ kɛnɛya bilen wa? N'i ye bɛɛ ka kɛ lamɛn, mun de b'a bali ka kɛnɛya? N ko ne kunkolo falen de don, ne de tɛ waso ni dɔnni ye. Baro, yiri dɔ bɛ ko ntabakunba, ntabakunba kelen kelen, i b'a caman ɲini. Ntabakunba den, i b'a caman ɲini. N'i y'a caman sɔrɔ, Baro Kolontigi Kulubali, i bɛna a kɛ boîte kɔnɔ, i b'a sisi. A sisilen kɔ ka ban, Baro Kolontigi Kulubali, situlu dɔɔnin k'a la, i k'a kɛ kanamugu ye. Hali ni funu san 20 b'i la, Baro, n'i ye nin dɔɔnin mun funu na, a bɛ wuli ka bɔ yen de. Wulibali de ye nin ye. Baro, n'a y'a sɔrɔ donkɔrɔ fana de b'i kɔnɔ, Baro Kolontigi Kulubali, nin dɔɔnin kɛ jikalan na, i k'a min. Hali ni donkɔnɔ san 20 don, kɔnɔnabana san 100, bilahi, n'a ser'i kɔnɔ, bana fɛn o fɛn b'i kɔnɔ, i b'a bɛɛ fɔnɔ k'a labɔ, a ti yɛlɛma. Yɛlɛmabali de ye nin ye. Baro Kolontigi Kulubali, walahi, ni mun sera k'a ta k'a labaara, alhamdulillah. Min y'a kɛ ko ala ka barika don a la. Ne balimamuso, i m'a fɔ ko i cɛ kɛlen bɛ ka i sɛgɛn wa? N balimakɛ, i m'a fɔ k'i muso kɛlen bɛ ka i sɛgɛn wa? Ko e dun mago bɛ miyankaw ka bɔgɔlan na k'a k'i muso la pour a ka k'i sago ye, pour que k'a k'i cɛ la, a ka k'i sago ye. N'i ye n lamɛn, n b'o fana ta k'o di i sigilen ma. Walahi, i bɛna kɛ, i bɛ nafa sɔrɔ a la. Hali n'i m'a fɔ miyankakɛ i ni ci, ala bɛna miyankakɛ sigilen sara, a ti yɛlɛma. Baro, o bɛ kɛ cogo di? Alhamdulilayi rabil alamina. Baro, Kolontigi Kulubali, i bɛ buwatinin dɔ ta ka sugunɛ kɛ, sugunɛ tɔ laban fitinin, i b'a kɛ buwatinin kɔnɔ. I bɛ taa sogo bilen mɔrɔsɔnin dɔ ɲini, misi sogo bilenman mɔrɔsɔnin dɔ ɲini, i bɛ na o de fara a kan. Baro, n'i nana o fara a kan, i bɛ taa ɲaman bɔnyɔrɔ la, ɲaman bɛ bɔ yɔrɔ min na, i bɛ dingɛ sen k'a don yen. N'i ye dingɛ sen k'a don yen, baro, Kolontigi Kulubali, i b'a to yen fo tile 7. Baro, ni tile 7 sera, yiri dɔ bɛ yen ko bilen, i bɛ taa o bilen ɲaraka dɔ de ɲini, i bɛna buwatinin sigi a kan k'a sisi, a mugu fitinin, hali n'i ye tigɛ fara ɲɛ kelen sɔrɔ a la. Baro, ni furu tɛ, n'i y'a kɛ maa o maa den kɔnɔ, a bɛ diɲɛ diɲɛ, a ti kɛ cɛ fɛ dugukolo kan ni e tɛ. Nin ye wulibali de ye. Baro, Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, o bɔgɔlan kelen kelen, maa o maa dugukolo sanfɛ, i b'i fɛ ka furu de ɲini, a tigi balen b'i la, wali furumuso de b'i bolo, a tɛ k'i sago kɛ, wali i cɛ de b'i bolo, i cɛ kelen t'i sago ye. Baro, Kolontigi Kulubali, n'i ye ne lamɛn, n b'o fana ta k'o d'i ma ko ne balimakɛ, ne balimamuso, a t'i yɛlɛma. I bɛ basa cɛman ani basa musoman de ɲini, i b'u kan tigɛ. N'i y'u kan tigɛ, i bɛ cɛman nugu bɔ k'a don musoman kɔnɔ, ka musoman nugu bɔ k'o don cɛman kɔnɔ. Baro, Kolontigi Kulubali, ka sɔrɔ ka baki jɛmanni kɛ k'a meleke, k'i yɛrɛ ka sugunɛ ji dɔɔni tɔni a la k'a sisi. N'i y'a mugu kɛ waliden mun kɔnɔ, walahi, baro, Kolontigi Kulubali, yanni diɲɛ wuli cɛ, o b'i nɔfɛ. Baro, ni mɔgɔ bɛ diɲɛ nafolo la, i kana t'i sigi soma kɔrɔ, kana t'i sigi mori kɔrɔ. Yiri dɔ bɛ yen ko manden sunsun, min na sira fila f'i ye manden sunsun kan. Cɛ o cɛ basira kan f'i ka sa, mɔgɔw bɛna kalo da i la ko karisa denw bɛ dɔrɔgu feere la. Walahi, a ma don dɔrɔgu feere la, yiri de y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ cɛw dɔ ye, yiri de y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ nafolotigiw dɔ ye. Walahi, yɛlɛmɛbali don. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Baro, o manden sunsun, min na sira fila f'i a la, ka na saraka foyi tɛ a la. Ni manden sunsun kuru saba bɔ, n'i ye cɛ de ye, e ka kalo sɔrɔ ka basi nin k'i ka nafoloko hami d'a kan, ka to k'i ko n'a ye, ka tila ka kɛ sɛgɛnbaatɔ ye diɲɛ kɔnɔ. Baro, haramu de b'a la, a tigi a ti yɛlɛma. Baro, lamɛn, n'a tɛmɛna ka bɔ yen, o manden sunsun kelen kelen, maa mun de bɛ yen ko jinɛbana b'i den na, jinɛbana fan o fan k'a bɛ seri ka bin. Baro, ko mara de b'i la, wali i ka maa kunkolo man ɲi, e taara somɔgɔw fɛ, i bolo banna, i taara moriw fɛ, i bolo banna, i ka maa kunkolo man kɛnɛ, mara kɛlen bɛ k'a tɔɔrɔ, walahi, kunnafɛn jugu kɛlen bɛ k'a tɔɔrɔ. Baro, n'i ye manden sunsun dili se, a dili selen, u bɛ fɛn dɔ feere ko dulɔbilen. Baro, i bɛna a dili ni dulɔbilen de kɛ ɲɔgɔn na, i b'a kɛ daga ye. Baro, Kolontigi Kulubali, e k'a di a tigilama ma, a ka nin min dɔɔni dɔɔni, hali fatɔ san 10 ko a b'a wuli ka bɔ a tigilaba la. Miyankɛ, a diyara n ye kosɛbɛ. Alhamdulillah. A diyara n ye kosɛbɛ, n ye faamuyali sɔrɔ. I ni ko. I Tarawele. Ahaba.